أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وبعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات الحمد لله أمي ألفوك أبركدا masamiye nyina sungolo belebele ka ayirana erala anika ayirana kenyala otemeni kofe ambe la selimindi ambal maslamoma nyina sungolo hukumu kono ka be anga jamana yere kechuguma oye jimeye anga doka fo ko ambe nyotige de la sisan ambe récolte de la sisan fo malien ko famude ya fam sanjo le récolte san bisaba ne ka jateminɛ na an b'o récolte de la san bisaba récolte an b'o de la parce que aw yɛrɛ ko tubabukan na qui sème le vent récolte la tempête bamanankan mɛnɛw ko n'i ye danfɛn jugu dan n'a ma fali ɲɛna a bɛ fali kɔ an b'o waati de la bi an bɛɛ de ko maa kelen tɛ dɛ ne yɛrɛ ye a ma fɔlɔ ye karamɔgɔ fara politicien kan an bɛɛ b'a la wajulu kala fara journaliste kan an bɛɛ b'a la technicien fara ingénieur kan an bɛɛ lajɛlen de b'a la malien bɛɛ de an bɛɛ de sen b'a la an ye danfɛn minnu dan danfɛn jugu minnu dan an b'a la ka o de tigɛli kɛ bi o de falenna an ɲɛna bi a falenna dɔw kɔni kɔ mais a falenna an minnu ɲɛna anw b'a la ka o de tigɛ bi siga t'o la dɛ an ka dɔnni sira kan o politiki sira kan o silamɛya sira kan o an ye danfɛn jugu minnu da san 30 in kɔnɔ k'a daminɛ 80 na ka na ou bien k'a daminɛ i y'a faamu 90 la ka na a fɔ k'a daminɛ 80 na ka na an ye danfɛn jugu minnu dan o de b'a la ka falen o danfɛn jugu ye jumɛn ye an b'a la ka fɛn jugu jumɛn tigɛ an bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la bi n'o ye dɔgɔyalima ye n'o ye manque de respect ye ɲɔgɔn tɛ bonya bilen an y'o de foro kɛ o awo ate balansi la ni y'a ye bi alimami to ye jamana kɔnɔ président to ye jamana kɔnɔ ministre to ye jamana kɔnɔ ɲɛmɔgɔ si to ye jamana kɔnɔ an bɛɛ de nɔ don mɔgɔ o mɔgɔ ni e ye tɔgɔ sɔrɔ mɔgɔkɔrɔba dɔgɔya la i tɛ sa fiyewu fo denmisɛn dɔ k'i dɔgɔya mɔgɔ o mɔgɔ ni e ye tɔgɔ sɔrɔ ɲɛmɔgɔ dɔgɔya la e tɛ sa fiyewu fo kɔmɔgɔ dɔ k'i dɔgɔya mɔgɔ mɔgɔ ni e ye tɔgɔ sɔrɔ walima ka jama sɔrɔ walima ka sana yelen sɔrɔ i y'a faamu i kɔrɔ dɔgɔya la e tɛ sa fiyewu fo i dɔgɔ dɔ k'i dɔgɔya n'i y'a ye bi an si bonyani tɛ alimami bonyani tɛ bi faama bonyani tɛ bi an bɛɛ de bɛ nɛnɛ an bɛɛ de dɔgɔyalen don a kan ka di an ye dɛ parce que an de y'a foro sɛnɛ o a ma bala an na dɛ e k'i ka ɲɔkisɛ ta ɲɔ ka taa a dan foro la foro nana falen o ɲɔ nana bɔ foro la e k'a fɔ ko ko ni ɲɔ ko balila i la o bɛ se ka kɛ cogo di e de m'a dan anw de y'a dan n'i donna an ka diinɛ domaine kɔnɔ k'a daminɛ 80 na ka na anw minnu ye karamɔgɔ ye an ye wajulukɛla ye an ye jamanadenw dege mun na an ma jamanadenw dege ɲɔgɔn bonyana o anw minnu ye karamɔgɔ ye fɔlɔ an fɛn o fɛn mana an ka tɔn sigi n'an bɛ mɔgɔw de sama ka don an ka tɔn na ka maa wɛrɛw dɔgɔya ka maa wɛrɛw nɛni an fɛn o fɛn mana an ka jɛkulu sigi an bɛ mɔgɔw de sama ka don an ka jɛkulu la k'u kɔ don ɲɔgɔn na ka mɔgɔw fara fara an karamɔgɔw san 30 in kɔnɔ walima san 40 in kɔnɔ an ma kɛ misɛnnin ka jamanadenw kalan dɛ ayi an bɛɛ b'o kalama o nin tɛ kɔnɔdimi o ɲɛdimi don bɛɛ b'a kalama i bɛ se k'a fɔ nin kuma man di ye di ne yɛrɛ b'a la a bɛ fɔ maa o ma bi karamɔgɔ jamana in kɔnɔ i b'a la parce que hali ni e t'a la i karamɔgɔ b'a la hali ni min tala o tigi karamɔgɔ b'a la o b'a yira k'an bɛɛ de b'a la an ma kɛ misɛnnin ka jamanadenw kalan dɛ an kɛla lamu de ye ka jamanadenw fara fara silamɛya dun nakun t'o ye silamɛya ma an kalonna kira ma an kalonna sallallahu alaihi wasallam i y'a faamu kuranɛ y'a yira an na ko muhamadu nana tuma min silamɛya nana tuma min a nana sɔrɔ i y'a faamu wa fa kuntum iz kuntum a'daha iz kuntum a'daha ko juguya de tun bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ u tun tɛ ɲɔgɔn bonya u fara faralen don bɛn tɛ yen fa allafa bayna qulubikum silamɛya kɛra sababu ye ka mɔgɔw dusukun de kalan ka kɛ misɛnnin ka mɔgɔw kalan k'u bɛn kelen ma
arabu ka kabila belebele fila min kun bɛ n'o ye awusu ni khazaraju ye silamɛya nana k'a sɔrɔ kɛlɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ fadenya kɛlɛ san joli joli silamɛya nana a y'o bandi mais anw ta kɛla jumɛn ye anw ka silamɛya kɛla jumɛn ye an nana sɔrɔ jaralakaw bɛnnen don an y'olu fara jaralakaw tilana bi mali kɔnɔ fo tilayɔrɔ joli joli jaralaka dɔw ko an ye wahabiya ye olu tɛ kuma siya mɔgɔw fɛ a bɛɛ ye jaracɛ kelen denw jaralaka dɔw ko an ye tijaniya ye olu tɛ kuma kadiriya mɔgɔw fɛ nin bɛɛ ye jaracɛ kelen denw ye sinankuya tun bɛ hali filaw ni dɔgɔnɔw cɛ bi an y'olu bila u filɛ ka ɲɔgɔn faga an balima silamɛw a kɛra baara ye dɛ an ye jamanadenw an y'u bila ɲɔgɔn neni na ɲɔgɔn dɔgɔya parce que an fɛn o fɛn mana an ka silamɛ tɔn sigi k'an ka wajuru daminɛ an b'a filɛ silamɛ ɲɛmɔgɔ min b'an kunna an b'o de neni k'o dɔgɔya walasa an ka jama sɔrɔ an ka fanga sɔrɔ ni e ye jama ni fanga ni tɔgɔ sɔrɔ i ka ɲɛmɔgɔ dɔgɔyali la ne fana dugumamɔgɔ dɔ nana e dɔgɔya e kan ka kuma o la wa e de y'a daminɛ o e de y'a daminɛ an bɛɛ b'o de la bi nɛni o nɛni bɛ se an fɛn o fɛn ma bi dɔgɔyalima o dɔgɔyalima bɛ se an fɛn o fɛn ma bi an y'o de yira an kɔmɔgɔw la a bɛ ten wa politiki sera ka o kelen de bɛ yen o an ka parti politikiw mana ka mɔgɔw kɛ kelen ye o mana ka mɔgɔw fara fara ɲɔgɔn kan u nana ka na juguya de don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ka jamanadenw fara fara an ye politiki dɔn an tɛ politiki dɔn an ɲɛ bɛ min na ye ko o ye fɔ ko ban an ɲɛ bɛ min na an bɛ kuma n'o de ye dɛ an bɛɛ b'a dɔn bi malidenw bɛnnen tɛ bi n'a fɔra bi nin ye adema ye nin ye rpm ye hali n'u bɛɛ ye jamu ye jara ye hali n'u fila ye bɔ hali ni e fa kɛra adema ye ka den kɛ rpm ye u tɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ bilen parti na kun y'o ye jamana kɔnɔ wa o ye mun ye ni min tɛ président la waati min o bɛ président dɔgɔya ale bɛ to président dɔgɔya de la ka na président sɔrɔ e to la président lagosi ni président nɛni na e ye président sɔrɔ n'e fana y'a sɔrɔ e fana kɔmɔgɔw fana bɛ nɛni de o wajibi de o ala tɛ sɔn olu k'e bonya bilen o juru don de ye juru sara ye an ko k'an ye diinama de ye mali kɔnɔ an ye danbema ye hali n'an tɛ diinama ye an ka mali danbe an ka silamɛya to yen an ka diina ko to yen mali danbe ɲɛmɔgɔ dɔgɔya t'a la fiyewu i kɔrɔ ɲɔgɔn dɔgɔya o tɛ mali siya si tɛ yan ko o siya bɛ sɔn mɔgɔ k'i kɔrɔ ɲɔgɔn dɔgɔya mais ni san 40 in kɔnɔ k'a daminɛ 80 na ka na walima san 30 in kɔnɔ walima san 30 ni dɔɔni in kɔnɔ an ye mali danbe bila pewu an ye silamɛya bila pewu silamɛya ko an ka kɛ kelen an ka ɲɔgɔn bonya an ka ɲɔgɔn sutura mais an y'a kɛ ɲɔgɔn nɛni ni ɲɔgɔn dɔgɔya ye bi an b'o de la bi o ɲɔgɔn nɛni min n'an y'o daminɛ an b'o de la bi o de kosɔn nɛni dama de bɛ jamana tɔw n'i yɛlɛ n'u ka réseaux sociaux kan i bɛ kuma ɲɛnamaw sɔrɔ i bɛ dɔnniya kumaw sɔrɔ kiritigi bɛ kɛ tiɲɛ don mais dɔgɔyalima t'a kɔnɔ mais mali réseaux sociaux ye mun ye mɔgɔ danbe buruja mɔgɔ nɛni mɔgɔ dɔgɔya mɔgɔ jigila misɛya n'i y'a réseau n'i y'a kuma dɔw lamɛn i bɛ su kɛ i tɛ sunɔgɔ sini kan fɔ ɲɔgɔn ye o tuma an ka arabu kalan a ye mun nafa ɲɛ ye an ka tubabu kalan a ye mun nafa ɲɛ ye an bɛɛ ko an ye intellectuel ye min ko ko e ye arabu kalan ka kodɔn o bɛ yan minnu ko k'u ye tubabukan kalan ka kodɔn o bɛ yan anw ka kalan nana kɛ mun ye ɲɔgɔn buruja ni ɲɔgɔn nɛni tuma min na jamana tɔw b'a la ka kalan kɛ k'u ka jamanadenw kalan k'u bɛn kelen ma k'u ka jamana jɔ ni keguya ni ɲumanya ye o waati de anw b'a la ka an ka jamana ci ka kalan kɛ k'an ka jamana fara ka jamanadenw kɔ don ɲɔgɔn na filaw ni dɔgɔnɔw tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ bilen bozow ni kɔrɔbɔrɔw tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ bilen tarawelelakaw yɛrɛ dama bɛɛ fara farala k'u kɔ don ɲɔgɔn na n balima silamɛ kɛra baara ye dɛ o la n ko an ye danfɛn jugu min dan o de falenna an ɲɛna dɛ wa an b'a la ka o de tigɛ bi an bɛ récolte de la o de la maa si tɛ se k'a fɔ bi an bɛ yɔrɔ min na bi karisa de ye mali ci i tɛ se k'o fɔ o e yɛrɛ b'a la si tɛ se k'a tɛgɛ si si ma an karamɔgɔw bɛ mali cili la bi an b'a la sini faamaw bɛ mali cili la bi o b'a la sini an bɛɛ de b'a la n'an ma sɔn nin de ma ka segin kɔ jamana in tɛ jɔ dɛ ni bɛɛ b'a la hali bi an ye fili kɛ an ye erreur kɛ tiɲɛ don mais an si t'a fɛ ka jɔ an ka fili kɔrɔ ka segin kɔ an b'a la k'a kɛ ni kana gɛlɛya ye hali bi n bɛ san ta kan an bɛ bɔ ka ɲɔgɔn nɛni tuguni o fili kan non seulement an bɛɛ ye fili kɛ an ye sira bila jamana b'o dingɛ de kɔnɔ jamana jumɛn bɛ yen ko o jamanadenw bɛ fara fara ko ka tila ka fanga sɔrɔ
o be se ka fanga sɔrɔ cogo di sɔrɔdasiw yɛrɛ dama an y'u bɛɛ fara k'u kɔ don ɲɔgɔn na an ka sɔrɔdasiw taatɔ kɛlɛyɔrɔ la u bɛ taa sɔrɔ sɔrɔdasi dɔ bɛ o b'a fɔ ne dan bɛ wahabiyaw ka duwawu de la o de bɛ minɛ sɔrɔdasi wɛrɛ bɛ jama cɛ la ne dan bɛ tijanyaw de ka duwawu la o de bɛ minɛ sɔrɔdasi wɛrɛ bɛ a b'o kunna ko kadiriya ko ye kafiri ye sɔrɔdasi wɛrɛ bɛ a b'o kunna ko siya ko ye kafiri ye bon an ka sɔrɔdasiw yɛrɛ fara la kabini nin yɔrɔ duwawu ta yɔrɔ la mɔgɔ minnu wuli cogo ma ɲɛ u jigin cogo bɛ se ka ɲɛ cogo di ninnu faralen bɛ taa kɛlɛ la u bɛ se ka gagner cogo di victoire bɛ sɔrɔ cogo di jamana in fan bɛɛ de bɛ tan bi jamana in fara la fo ka fara foyi ma se an ma an ka silamɛ tɔnw ani an ka parti politiques foyi ma jamana in ci an ka silamɛ association ne de ko ten ani an ka parti politiques ne de ko ten dɛ olu de ye ɲɛmɔgɔ ye wa ne m'a fɔ n kun fɛ dɛ kira yɛrɛ de ka kumakan don sallallahu alaihi wasallam kira min tɛ nkalon tigɛ a ko sinifani min ummati idha saluhu saluha an-nas wa idha fasadu fasada an-nas al-umara wal fuqaha kira ko ni jamakulu fila b'ale ka manton na n'o jamakulu fila ɲɛna jamana o jamana kɔnɔ o jamana bɛ ɲɛ mais n'o jamakulu fila tiɲɛna jamana o jamana kɔnɔ o jamana bɛ tiɲɛ a dogoni tɛ maa si la anw fɛ yan ni jamakulu fila tiɲɛna o a tiɲɛna a ko al-umara minnu bɛ jamana marali kɔ ɲɛmɔgɔw maralikɛlaw olu ye jɔn ye an fɛ politiciens tɛ wa wal fuqaha ani diina ɲɛmɔgɔw dɔnnibaw olu ye jɔn ye an fɛ wajulukɛla ni alimamu tɛ wa ni jumɛn bɛ bi k'a ma fili an bɛ fili hali ne yɛrɛ filila o ni jumɛn bɛ yen k'a ma fili an ka politicien jumɛn bɛ yen ko a b'a la ka baara kɛ jamana ka hɛrɛ kama a bɛɛ ko moi et ma famille ne ni n ka famille an ka karamɔgɔ jumɛn bɛ yen k'a b'a la ka baara kɛ jamana ka hɛrɛ kama a bɛɛ ko moi et ma famille karamɔgɔ bɛɛ ko ten kabini o waati nin bɛɛ filila an tiɲɛna karamɔgɔ ka mission tɛ ka baara kɛ i yɛrɛ n'i ka denbaya ye o ayi karamɔgɔw ye kira tiɲɛtabaw de ye aw yɛrɛ ko al-ulamahu warathatul anbiya ko dɔnnibaw de ye nabiɲumanw tiɲɛtaba ye nabiɲuman si mana dugukolo ka diɲɛ daminɛ fo ka se bi ma k'a ye baara kɛ a yɛrɛ n'a ka denbaya ye fɔlɔ a ma kɛ fɔlɔ a bɛɛ ka baara bɛ kɛ jamana de ye jamanadenw de ye fantanw ni dɛsɛbaatɔw nabiɲuman bɛɛ sala nin sira kan n'an ko k'an ye nabiɲumanw ka tiɲɛtabaw ye bi anw ka kɛlɛ bɛɛ lajɛlen an n'an muso n'an denw o b'a yira ko dɔnnibaw an tiɲɛna an ye sira bila n'an ma segin ko an ka mission yɛrɛ ma an ka objectif an ka baara laɲini ye min ye jamana jɔ fantan dɛmɛ ni dɛsɛbaatɔ dɛmɛ karamɔgɔw n'an ma segin o ma an tɛ bɔ nɔgɔ la fiyewu jamana tɛ ɲɛ politiciens fana jamana maralaw n'u ma segin jamanadenw ka intérêt ma jamana tɛ bɔ nɔgɔ la fiyewu donc ni jamakulu fila de tiɲɛna o de kosɔn n k'an bɛ ɲɔ tigɛ de la dɛ an ye ɲɔ min dan samiya fɛ tilema fɛ o de b'a la ka tigɛ san 40 ɲɔ tigɛ an b'o de la n'an ma sɔn an ma jɔn ko ala fɔ k'a dɔn ko an filila denmisɛnnin minnu bɛna an kɔfɛ u kana an ladege nin sira in kan fiyewu n'an m'o kɛ baara tɛ ɲɛ dɛ sabu ni denmisɛnninw ye an ladege tugula an kɔ nin sira kan jamana tɔ bɛ dagakolon ci ala m'an kisi la ma an ka jamana ala k'a tanga silamɛ jamana bɛɛ lajɛlen ala k'a tanga ala ka hakili ɲuman d'an ni bɛɛ lajɛlen ma wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh